أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته foli ani tanu amo ke ni sanga ina kanye sin horonya jabarani fleba bema malikono maliko kan nye fanda ani nani bila jilen fe ko fo ko wole nyimondo akwa jabarani mandi sukontilila folula bilebele ani folula sanada amo ke ni sanga ina kanye sin ankramo ani anga sababu mama ni oye son excellence Seydina Cheikh Mouhamed Sirif Blel Farouk ayatullah fi dini ami afuka kadema bela jilen fo ka dili Allah fe sijani kena laban kunyma ala ko di ani ubela jilema wote menen ko fa ka boyi ambi alodana ka foni anyi anga jemuka mandi kene ka ango mima ko barakelaw ka kene dokelaw ka kene sobekelaw ka kene bi ala sona ani ambaramake dobi nyogon fe o nala sona ango ni mina migro di ama abi atoni ajamu fanye ani ayara bi bara minga abi boko lasi ama o ko fesa o anna soro ka timani bara weni ala subhanahu wa ta'ala ka jey wa alaikum salam ta'ala wa barakatuh ne tɔgɔ aljuma nantume ka bɔ sugoroni ikmaldin comité la bon ne ka baara ye nɛgɛkolon san de ani biton kolon ani sabara kolon ani fuganw ani batiri kɔrɔw ani dɛnw donc ani mobile kolon fana bolu fana san ani mana kolon fana bolu fana san quoi o de ne ka baara ye bi an bɛ don min na ko bi an bɛ Madinɛ kura Sugunikura la Kuluju kɛrɛfɛla la an bɛ yen nɔ. alhamdulillah rabbil alamin aywa abura ka ambalmake ale ka korfo me alijuma nantume ala sona bi ani ale de bi ɲɔgɔn fɛ ale ka baara ye nɛgɛ kolon san ka feere mana kolon batiri kolon mobili kolon oni a ɲɔgɔnna caman an bi a fɔ kosɛbɛ ka wale ɲuman dɔn wala an balake alijuma nantume n'ala sɔnna ma ɲininkali min bi an bolo o de an bɛ fɛ k'a dɔn e bɛ se ka jumɛn de fɔ an ye aw ka baara in yɛrɛ kan ni ala ka jɛ e bɛ se ka mun ni mun de fɔ an ye comme détail aw ka baara in kelen kelen bɛɛ kan. alhamdulillah détail minnu bɛ an bolo an ka baara ninnu yɛrɛ pɔsɔn na n'i y'a ta k'a lajɛ clients de bɛ an bolo i b'a fɔ minnu bɛ taa ɲini pusi la ka na n'a ye donc olu ye kelen ye olu bɛ taga ɲini ka na an b'a sa olu bolo o kɔfɛ fana dɔw fana bɛ yen nɔ minnu bɛ taa burusi kɔnɔnaw la ka taa ɲini yen fana ka na n'a ye an b'a sa olu fana bolo ani dɔw bɛ bɔ damadaw fana la ka taa ɲini yen nɔ ka na an b'a sa olu fana bolo donc o kɔfɛ mobili mɔgɔ minnu ka mobiliw mana tiɲɛ a tɛ se ka baara kɛ bilen u yɛrɛ bolo yan'a jɔlen ka tiɲɛ ten donc n'u y'an wele a la an bɛ t'o fana lajɛ n'an bɛnna la an b'o fana san k'a tigɛ k'a feere nɛgɛkolon na bon a dɔw fana bɛ yen nɔ minɛn dɔw bɛ se ka y'a la minnu bɛ se ka kɛ pièces ye tuguni olu fana bɛ feere a danna minnu nɛgɛkolon fana tɛ kelen ye donc o ye a cogoya ye donc manakolon ninnu fana o b'o cogoya la sɛsi kolon ninnu fana hali n'i y'a lajɛ sɛsi manama ninnu u tigiw n'u t'aw kɔrɔlenw bolo a tiɲɛnen don u b'an wele a la an bɛ t'olu fana san i b'a fɔ a ka kan cogoya min na ka na n'a ye n'an bɛnna la donc a bɛɛ b'o cogoya la u yɛrɛ dɔw fana n'u ka sɛsiw kɔrɔla sɛsi kolon ninnu manama ninnu u yɛrɛ b'a cɛ ka na n'a ye tasakolon manama ninnu fana u b'o fana cɛ ka na n'a ye an b'o fana san i b'a fɔ a ka kan cogoya min na o de ye an ka baara in yɛrɛ cogoya ye o y'a sɔrɔ sira cogoyaw ye quoi bon n'i y'a ta k'a lajɛ minɛn ninnu fana nɛgɛkolon o ni batiri kolon ninnu fana tɛ kelen bon olu bɛɛ b'u dan na bon o kɔfɛ fugan fana o fana ni nɛgɛkolon fana tɛ kelen o fana b'a dan na donc o kɔfɛ ziraw fana bɛ yen i b'a fɔ worobinɛ kunkolow n'a a ɲɔgɔnnaw comme o dɔ b'an bolo yɔrɔ dɔ la yan n bɛ fɛ k'o dɔ ta k'o yira pour que olu fana bɛ se k'a ye i b'a fɔ a ka kan cogoya min na ninnu ye worobinɛ kunkolo ye bon ninnu ye ziraw ye quoi o fana ninnu ye zira ye donc olu fana b'u dan na donc ninnu bɛɛ bi san donc i b'a fɔ a ka kan cogoya min na donc o kɔfɛ dɔw fana bɛ yen nɔ comme olu bɛ magasin dɔ in kɔnɔ yan fɛ n'an sera o yɔrɔ la an bɛ se k'o fana yira o la o ye dɛn ye donc tufɔgɔninw fana bɛ yen nɔ donc olu fana bɛɛ bi san donc n'an sera yen fɛ n b'o fana yira o la i b'a fɔ a ka kan cogoya min na donc baara ninnu b'o cogoya la quoi. ayiwa alhamdulilah rabbil alamin alijuma nantume an ye o kɔrɔfɔw faamuya mɔrɔ lajɛbaw bɛɛ lajɛlen bɔra ka faamu sɔrɔ kɔrɔfɔ ninnu na ayiwa baara in dɔrɔn ti nɛgɛ kolon yɛrɛ dɔrɔn ye a y'a fɔ cogo min na fuganw olu b'a la
ziraw olu b'a la manakolon olu b'a la batiri kɔrɔw olu b'a la o ni a ɲɔgɔnna caman ala sɔnna b'a dɔn bɛɛ lajɛlen faamuya sɔrɔ an bala kɛ ale ka kɔrɔfɔ la alijuma a y'a fɔ cogo min na mɔgɔw de bɛ nin baara ninnu nin fɛn ninnu lase aw ma yalima o baara in kɔnɔ aw ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ a niveau la wa ani mɔgɔ minnu bɛ baara ninnu lase aw ma minnu bɛ manakolon ni nɛgɛkolon lase aw ma yalima a ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ o baara in hukumu kɔnɔna na alhamdulillah bon a dɔw fana bɛ yen nɔ gɛlɛya bɛ sɔrɔ a la i b'a fɔ a ka kan cogoya min na parce que nɔgɔya bɛ fɛn o fɛn na gɛlɛya b'a la bon dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ minnu bɛ na ni minɛn ye an ma a bɛ se ka kɛ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ minɛn suɲɛ ka na n'a ye bon n'o y'a sɔrɔ e t'a dɔn k'a fɔ k'a suɲɛnen don o bɛ se ka kɛ problème ye i ma baara in yɛrɛ cogoya la quoi donc o ye kelen a caman bɛ yen nɔ ani minnu bɛ na ni minɛn fana prix yɛlɛ ni prix jigiw fana la n'a ma ɲɔgɔn faamu gɛlɛyaw bɛ o yɔrɔw fana la quoi donc o yɔrɔw de ye problème ye dɔɔnin nka prix jiginni ni prix yɛlɛli o kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ min ye i ni baarakɛlaw cɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye hali aw cɛw bɛ tiɲɛ parce que o b'a fɔ minɛn jiginna i ma fɛn fɔ ɲɛna bon n'i kɔnna ka information di baara in bɛ nɔgɔya i yɛrɛ bolo a bɛ nɔgɔya olu bolo i b'a fɔ a ka kan cogoya min na parce que o ye yɛlɛma ye ni minɛn yɛlɛmana i yɛrɛ bɛ yɛlɛma a nɔfɛ ni taabolo yɛlɛmana i yɛrɛ bɛ yɛlɛma a nɔfɛ caman b'o faamu quoi mashallah baara in gɛlɛya mun b'a la an ye minnu ye a la o ye ninnu yɔrɔw ye yalima fɛɛrɛ b'aw bolo aw bɛ se k'aw yɛrɛ kisi ka bɔ o n'a ɲɔgɔnnaw ma i n'a fɔ mɔgɔ minnu mana na minɛn suɲɛ ka na di aw ma bon fɛɛrɛ minnu bɛ yen nɔ minnu bɛ minɛn suɲɛ ka na n'a ye i kɔni b'a dɔn zon fana bɛ yen nɔ a tɛ sɛbɛn zon tɛ kan k'a fɔ ko nin ye zon ye i t'a dɔn bon o hukumu kɔnɔna la i bɛ se ka kase de ɲini i yɛrɛ ye donc i tɔgɔ ni jamu b'a la i ka téléphone numéro b'a la n'a mɔgɔ min nana minɛn feere ma i bɛ reçu kɛ k'a d'a ma donc n'a taara donc n'o y'a sɔrɔ minɛn dun k'a suɲɛnen don ou bien a bɛ cogoya min na donc o bɛ dɔn quoi donc i b'a fɔ kase yɛrɛ filɛ nin ye pɔsɔn min na nin ye donc reçu fana filɛ nin ye i b'a bɛɛ sɛbɛn k'a d'a ma ka kase k'a la k'a d'a ma donc ni minɛn kɛra minɛn suɲɛlen a taara a seginna ka na donc yɛrɛ ɲini yɛrɛ bolo ma bon e nana minɛn feere ne ma bon reçu bɛ min donc ni reçu yera donc a nana feere ma a kan ka ɲɛnabɔ cogoya min na a b'a ɲɛnabɔ ten nka ni reçu ma y'a bolo donc i bɛ se k'a fɔ bon est ce que e nana minɛn feere ne ma i ma n'a feere ne ma quoi donc o yɔrɔ de bɛ se k'i kisi dɔɔnin nka a kɔnɔna la kɔni toujours i ka kɛ ladiri de ye baara in kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bon kuma dɔw la fana i b'a sɔrɔ baara yɛrɛ bɛ gɛlɛya ninnu yɔrɔw de la quoi donc an bɛ se ka min fɔ o yɔrɔ la o ye nin ye protégeli yɔrɔ la o ye nin ye quoi wa alhamdulilahi rabbil alamin alijuma an b'i fo kosɛbɛ dantɛ foli min na an ye kɔrɔfɔw faamuya o tuma na an bɛ dugawu de kɛ ala ka bɛɛ lajɛlen kisi ka bɛɛ lajɛlen tanga mɔgɔ jugu olu tɔɔrɔ ma n'ala sɔnna i bɔra ka gɛlɛyaw fɔ an ye sisan an ye faamuba sɔrɔ a la maintenant a fɔra cogo min na baara o baara ni gɛlɛyaw b'a la i b'a sɔrɔ nafabaw olu fana bɛ se k'a sɔrɔ a la yalima i ka baara in daminɛ ni bi cɛ i bɛ se ka i da don a la ka fɔ an ye i yɛrɛ ye nafa minnu sɔrɔ nin baara in na alhamdulillah an bɛ se k'a fɔ an ye nafa caman sɔrɔ baara in na i b'a fɔ a ka kan cogoya min na parce que hali k'a dan mɔgɔ dɔw taara an fɛ an n'u bɛ baara kɛ an b'u sara u bɛ se k'u ka denbaya balo cogoya min na an yɛrɛ fana bɛ se k'an ka denbaya balo cogoya min na bon olu ye nafaw ye ka ɲɛsin an yɛrɛ ma fɔlɔ quoi bon an ka baara in yɛrɛ la n'i y'a ta k'a lajɛ boloda sen kan a tɛ nafa ɲɛ quoi bon baara kɔni a mana kɛ cogo o cogo baara lankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen quoi hali n'i bɛ ɲamancɛ de kɛ i k'i kɔnɔna jɛya a la i bɛ nafa sɔrɔ a la a mana kɛ baara sugu sugu n'i kɔnɔna jɛya a la i bɛ nafa sɔrɔ a la quoi hali k'a da o ma o ye nafa belebeleba dɔ ye ka d'a kan fana an bonyanen don k'a sababu kɛ an bɛna baara la an bɛ taa so o bɛɛ ye bonya dɔ ye o bɛɛ ye nafa dɔ ye baara in kɔnɔna la musakako kɔni o garijɛgɛ o fana ye ala ta de ye bon dɔɔni bɛ sɔrɔ an bɛ ala tanu ka ala barika da quoi ya bon okumu kɔnɔna la fana tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ kɔni n t'a dɔn n bɛna min yɛrɛ fɔ nisɔndiya yɛrɛ bolo ma baara in yɛrɛ okumu kɔnɔna la quoi n tɛ se k'a fɔ n bɛna min fɔ quoi nisɔndiya yɛrɛ bolo ma parce que an yɛrɛ bɛ cɛ mun kɔ n'o ye Elhaji Seku Umaru Seydou Kulubali ye Faruku a ye boloda sen ka kangari de da jeunes ye jeune filles ye an balakaw ye bɛɛ ka wuli ka baara de kɛ baara de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la o hukumu kɔnɔna la an kɔni an bɛ baara la nka a ka kuma ninnu hali bi a bɛ ka dɔ fara an ka cɛsiri n'an ka jijaw de kan wa a ka kuma yɛrɛ hukumu kɔnɔna la fana anw yɛrɛ kɛlen don ka ŋaniya dɔw siri an yɛrɛ ye n'a don sera a bɛ n'a ye quoi kuma in tɛ quoi kɛwale quoi
ni ala sɔnna a ma n'an bɛ taa an bɛ se walahi nafa caman kɔni an y'o sɔrɔ an ka baara in na ladilikanw fana la an ye caman sɔrɔ quoi baara in yɛrɛ hukumu kɔnɔna la an ye nafa caman sɔrɔ parce que an sirilen tɛ maa la wa an kunnen bɛ na an yɛrɛ ye an dɛmɛ an yɛrɛ ye an bɛ k'an débrouiller o position na walahi an bɛ ala fo la ka ala barikada o kɔni o y'a nafa caman ye an bolo an bɛ se ka min fɔ quoi a hakɛto da kuma ninnu kan sɛli ala rasuli. Ayiwa alhamdulillah alijuma an ye faamu sɔrɔ i ka kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na ayiwa lajɛbɔ ani lamɛnnikɛlaw n b'a dɔn an bɛɛ lajɛlen ye faamu sɔrɔ k'i sigi k'i bolo la i sen kan o tɛ foyi se mɔgɔ ma ni lagosi tɛ i ka wuli ka dɔ kɛ o de b'a to i ka ɲɛnamaya a bɛ ɲɛ i bolo o tuma na an bɛ bɛɛ wele ka na cɛsiri ani jilaja ma baara kelen-kelen bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna na aw bɔra k'an balimakɛ ka kumaw lamɛn sisan ale sirilen tɛ mɔgɔ la a den tɛ mɔgɔ la a jɔn bɛ n'a yɛrɛ ye a ka indépendance financière o bɛ a bolo baara dɔrɔn de bɛ se k'o lase adamaden ma o tuma na an b'a deli ala fɛ ala ka baara kɛli a fanga ani a cɛsiri ala k'o di an kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma ka faroku yɛrɛ fo nin yɔrɔ in na k'a waleɲuman dɔn ale min ni a datugu ka yɛlɛ a bɛ jeunes wele i ye silamɛ i tɛ silamɛ a bɛ bɛɛ de wele ka na cɛsiri ani jilaja ma mɔgɔ sɔn ɲɛnamaya ka se ka lafiya sɔrɔ an b'a fɔ kosɛbɛ dan tɛ foli ni waleɲuman dɔn minɛ o la n'ala sɔnna alijuma nin kɔfɛ an y'a kanu sisan i k'i ka nɛgɛw de yira an na nɛgɛ minnu fana bɛ i bolo yan i k'olu yira na ka se ka détail dɔ di an ma olu kan ni ala ka jɛ ye sɔli ala rasuli. Alhamdulillah i b'a fɔ kuma daminɛ la an ye nɛgɛ qualité fɔ pɔsɔn min na donc nin yɛrɛ ɲɛ bɛ nin na ninnu ye mobili kolon de tigɛlen ye tan donc ninnu ye mobili kolon tigɛlen ye donc o fana ye karakasiw ye donc o ye a fɛgɛman dɔ o y'olu ye quoi donc ninnu bɔtikolon ninnu i m'a ye olu bɛɛ b'a la donc ani minnu filɛ nin ye ninnu bɛɛ ye nɛgɛ fɛgɛman de ye donc tolukolon ninnu fana olu bɛɛ bɛ jate nɛgɛ fɛgɛman ye donc ninnu bɛɛ y'o ye quoi donc karakasi o ni olu fana tɛ qualité kelen ye quoi donc nɛgɛ fɛgɛman ninnu olu bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ feereyɔrɔ la o cogoya la karakasi fana o fana bɛ taa danna feereyɔrɔ la o cogoya la quoi mashallah donc o y'a cogoya ye donc magasin dɔ in kɔnɔ yan fɛ girimanw fana bɛ yen nɔ i b'a fɔ a ka kan cogoya min na o fana ni ninnu fana tɛ qualité kelen ye quoi voilà donc a b'o cogoya la inshallah voilà i b'a fɔ kuma daminɛ la an y'a fɔ cogoya min na wotorotigiw bɛ an bolo minnu bɛ nana a ye bon minnu bɛ bɔ burusiw kɔnɔ ka na olu fana b'a a la donc o bɛɛ de ɲagaminen don ɲɔgɔn na yan nɔ quoi donc o y'a sɔrɔ cogow ye i b'a fɔ a ka kan cogoya min na mashallah donc nɛgɛ dɔw bɛ yan fɛ n'o ye girimanw ye olu bɛ yan fɛ ani sabarakolon ninnu fana olu bɛ yan fɛ n'an taara an bɛ n'o ye ni ala sɔnna ma voilà nin ye balance ye nin ye électronique ye nin ye 3 tonnes de ye quoi a bɛ tonne 3 de ta quoi voilà o bɛ peser yɔrɔ min na o ye yan ye ni ala sɔnna ma o de ye yan yɔrɔ ye voilà a b'a bɛɛ peser a bɛ girimanw peser a bɛ fɛgɛmanw peser voilà nin y'a tableau ye bon a aiguille de filɛ nin ye sanfɛla la yan nɔ n'i ye poids da yan nɔ donc a bɛ bɔ yan nɔ de quoi mashallah bon balance fitinin fana filɛ nin ye nin fana ye balance ye nin fana ye électronique ye nka bluetooth de bɛ ale la n'i y'ale fɛ ale poids bɛ bɔ yan ale poids bɛ bɔ yan yɔrɔ la quoi donc ale ye 600 kilo ye donc o fana bɛ minɛnmisɛnninw peser i b'a fɔ a ka kan cogoya min na donc o kɔfɛ nin ye peselikɛla 20 kilo ye nin ye k'a daminɛ kilancɛ garamu ninnu nin b'olu peser quoi donc nin y'o pɔsɔn ye voilà donc fuga ninnu yɔrɔ fana nin ye fugankolo ninnu ye donc ninnu ye fuganw ye quoi voilà donc ninnu ye fugankolonw ye donc ninnu fana bɛ san an fɛ o fana ye nɛgɛ ye nka ale ni nɛgɛ dɔ ninnu fana nɛgɛfinw fana tɛ kelen ye donc nin ye kanɛti ye nin fana ye tufugani ye i b'a fɔ pɔsɔn nɛgɛniw bɛ pɔsɔn mun na nin ye olu ye o fana bɛ san i b'a fɔ a ka kan cogoya min na donc o kɔfɛ nin de ye dɛn i b'a fɔ a ka kan cogoya min na donc ninnu bɛɛ bɛ san i b'a fɔ a ka kan cogoya min na bon nin fana ye zange ye ninnu fana ye worobinɛ kunkolo ye ka olu ye zange olu ni ziraw fana tɛ kelen olu fana bɛ san quoi voilà donc nin zange primé voilà fɔlɔ la n ye dɔw yira a la pɔsɔn min na
ninnu de ye siraw ye i b'a fɔ a ka kan cogoya min na ninnu bɛɛ bɛ san mashallah donc o kɔfɛ sabarakolon fana filɛ nin ye sabara jɛman ye ninnu ye sabara jɛman ye baron ninnu y'o ye quoi mashallah donc finman fana filɛ ninnu fana bɛ san ninnu nin fana tɛ qualité kelen nin ye sabara finman ye donc ninnu fana bɛ san a danna ninnu fana bɛ san a danna mashallah o bɛɛ bɛ san bon nɛgɛ girimanw de fana filɛ nin i b'a fɔ nin ye batiri denni ye quoi voilà ninnu fana bɛ san voilà parce que nin fana qualité dɔw bɛ yen verre de b'olu kɔnɔ bon o fana bɛ san nka o tɛ prix ɲɛnama sɔrɔ quoi mashallah awɔ donc o cogoya la bon ninnu de ye nɛgɛ girimanw ye i b'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na voilà donc ninnu ye nɛgɛ girimanw ye o kɔfɛ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ ne bidɔnkolo ye bɔ nin tigɛlen o bɛ prix mun fana sɔrɔ a tigɛbali fana to o sɔrɔ quoi voilà awɔ donc ale de fana filɛ nin yan fɛ i b'a fɔ a ka kan cogoya min na donc nin ye quoi parce que nafa min b'a tigɛlen na o bɛ baara nɔgɔya de a baarakɛbagaw bolo o bɛ baara nɔgɔya olu bolo kosɛbɛ quoi awɔ donc hali n'i y'a kulukutu fɛ fo bɛ tila k'a ci sara la de tuguni donc n'i y'a ci ka na n'a nin bɛ san 20 sisan n'i y'a ci ka na a bɛ se ka san 30 donc o b'o cogoya la quoi donc nin ye filato voilà nin fana ye aluminium ye nin fana ye ale fana bɛ san parce que dɛn de fana bɛ nin kɔnɔna la ale fana bɛ san quoi awɔ donc ninnu ye plaque ye ninnu fana bɛ san quoi ordinateur taw téléphone taw a bɛɛ bɛ san quoi téléphone ta ye donc nin ye ordinateur ta ye télé ta fana b'a la DVD fana ta b'a la olu bɛɛ bɛ san quoi voilà inchallah donc a b'o cogoya la bon batiriba n'a éteint nin de ye éteint nin ye batiriba borni de ye donc nin bɛ bɔ batiriba de la bon ninnu fana bɛ san voilà o de ye nin ye quoi inchallah an balimakɛ fana bɛ yan an bɛ se ka kɔrɔfɔ segin ale ma a bɛ minnu dɔn a la a bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛna i b'a fɔ a ka kan cogoya min na baara ninnu cogoya la quoi mashallah. Waalaikum salam warahmatullahi taala. Ne tɔgɔ ye Dawuda Banu. Voilà ne n'ale bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Bon yan'an ka kuma daminɛ an k'an karamɔgɔ fo ka waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na. Sijan Kɛɲɛ labɛnkoɲuman Ala k'o danna ma. Ala ka maa bɔ la min b'a jɔyɔrɔ fa. Karamɔgɔ foli kan an b'a yɛrɛ fo dan tɛ foli min na ka waleɲuman dɔn. O fɔlen kɔfɛ minɛnkolon baarakɛla ninnu na a ka nɔgɔ komi a ka gɛlɛn parce que n'a fɔra ka taa minɛn ɲini yɔrɔ wɛrɛ la ka na ani mɔgɔ min bɛ sigilen ka minɛn ta ka d'i ma o tɛ se ka kɛ kelen ye mun bɛ bɔ jamana jan ani mun bɛ bɔ duguni dɔ la ka na k'u ka prix ani e mun sigilen don yɔrɔ nin na ka na d'a ma o tɛ kelen ye quoi parce que olu ta transport ninnu fɛn ninnu a défense fanga ka bon kojugu mais mun sigilen don i kɛrɛfɛ ale ta ye défense ba t'o la. Ale ta minɛn d'i ma nɔgɔya la cogo min na mɔgɔ wɛrɛw ta o tɛ se ka kɛ nɔgɔya la ten an bɛ kɔni bɛ min fɔ hali sisan jija ani cɛsiri mɔgɔ kolon de bɛ baara kolon kɔni tɛ i ye mun kɛ i b'o de sɔrɔ awɔ takunya fila min bɛ ne bolo o ye o de bon ne jɔyɔrɔ ye mun ye dɔrɔn ka taa minɛn libéré walima ka taa minɛn nɔfɛ ka na bila magasin kɔnɔ ka peser ne jɔyɔrɔ ye o yɔrɔnin ninnu ye awɔ. Bon minnu sigilen sen olu bɛɛ faamubaliya dɔrɔn de don u b'a fɔ ko n'an ye nin kɛ dɔrɔn n tɛna fɛn sɔrɔ walima mɔgɔ bɛ yɛlɛ nin na o tɛ baara la quoi n m'a faamu an bɛɛ ye fɛn dɔ ɲini na de sini i tɛ fɛn bi kɔni i tɛ fɛn kɛ mais sini n'ala min faga joona dɔrɔn e kɔni bɛ dɔ kɛ walima ka dɔ labalo n'i y'o dɔn ka ban dɔrɔn i m'a faamu e man kan ka sigi ten ko nin baara in mɛ walima n'an ye nin kɛ dɔrɔn mɔgɔ bɛ yɛlɛ nin na n'i y'a kɛ dɔrɔn i b'i ka vie bila retard la walima fɛn dɔ bɛ s'i ma i bɛna taa sonyɛni kɛ walima i bɛna taa fɛn dɔ minɛ mɔgɔ dɔ bolo k'a sɔrɔ o se t'i ye an ka laɲini tɛ o si ye an ka laɲini ye min ye dɔrɔn yanni i k'i sigi ten o kɔni tɛ fɛn ye yanni i k'i sigi dɔrɔn i bɛ wuli dɔrɔn ka dɔ kɛ n'i ye dɔ kɛ ala fana b'i dɛmɛ i bɛ bɔda dɔ sɔrɔ a la
n'o tɛ ka sigi kɔni ala bɛ mɔgɔ sɔn mɛ k'i sigi ten kɔni i tɛ fɛn kɛ kɔni i sɔn man di dɛ o dakuruɲɛ fila bɛ ne bolo. Salam. Ne tɔgɔ Isa Ongoiba. Awɔ, ne ye Alijuma ka baarakɛla ye. Ne ka baara ye kanunu waraka ye. Awɔ. Bon an bɛ nin waraka a dɔw bɛ dɛmu la a dɔw bɛ fugamu la dɔw bɛ zira b'olu la wala dɔw ye nɛgɛkolon gansan. Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ bɛɛ fo tuguni ka bɛɛ waleɲuman dɔn dan tɛ foli ni waleɲuman dɔn min na k'a ladɔnna k'a fɔ halisa an bɛ an ka jɛmukan Mali de kɛnɛ kan an ko min ma ko baarakɛlaw ka kɛnɛ dɔkɛlaw ka kɛnɛ ani sɛbɛkɛlaw ka kɛnɛ siga t'a la ɲɛnamaya a bi baarakɛlaw ani sɛbɛkɛlaw olu de bolo o tuma na an bɛ an baarakɛ fo bi ani maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ alijuma nantumɛ ka bɔ Sugunikura la ni ala sɔnna ma o la a bɔra ka minnu fɔ an ye sisan an b'a dɔn bɛɛ lajɛlen ye faamu sɔrɔ kɔrɔfɔ ninnu na o la alijuma n'ala sɔnna an bɛna min da nin kan sisan yalima ni mɔgɔ min yɛrɛ mɔgɔ bɛ e la a bɛ fɛ k'i lasɔrɔ telima ye jumɛn ye yara i bɛ se ka siraw di an ma min ni mɔgɔ minnu mɔgɔ b'i la k'i se k'i lasɔrɔ u bɛ se k'i lasɔrɔ ni nɔgɔya la cogoya jumɛn ye ni ala ka jɛ ye. Alhamdulillah komi an yɛrɛ kɔni jabala ye Manɛkura Sugunikura ye Kuluju kɛrɛfɛ an bɛ yen nɔ donc an bɛ lasɔrɔ numéro minnu na olu de filɛ nin ye 65 56 27 69 n'i ye nin wele i b'an lasɔrɔ o kɔfɛ 75 19 96 32 an bɛ sɔrɔ o fana la o kɔfɛ Malitel numéro dɔ fana ye nin ye 64 44 98 55 an bɛ sɔrɔ o fana la ani 69 07 07 21 an bɛ sɔrɔ o fana la mashallah donc ninnu de y'an ka numéro ye mɔgɔ minnu ka mobiliw mana kɔrɔ ou bien minɛn b'i bolo nɛgɛkolo ninnu na walima fuga ninnu na i mana wele nin numéro la n'a bɛ feere bon n'a ye ɲɔgɔn faamu hali ni ko an ka wuli ka s'i ma an bɛ wuli ka s'i ma a nɔfɛ i b'a fɔ a ka kan cogoya min na wa n'i nana n'a ye fana an ti tiɲɛ a la donc o y'o cogoya ye nka mobili ko ninnu yɔrɔ fana la yɔrɔ dɔ fana b'a la ni mobili kɔrɔ b'i bolo n'a bɛ feere i k'i jija carte grise olu ka se ka sɔrɔ i bolo donc mobili yɛrɛ papier olu dafalen ka sɔrɔ i bolo o fana ti dɔ wɛrɛ pour que a ka dɔn k'a fɔ tiɲɛ na e ta de ye ka mobili ye donc a bɛna feere a papier jɛlen don nɔgɔ tɛ a la donc o y'o yɔrɔ ye parce que mobili ko yɔrɔw ta o y'o ye quoi donc an b'o yɔrɔ fɔ ka fara kan ka hakɛto da kumaw ka yɔrɔ la inshallah. Ayiwa alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ an bɔlakɛ fo halisa ka waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na n'ala sɔnna an tɛna kuma wɛrɛ fɔ nin kɔfɛ aw bɔra lajɛlen bɔra k'an bɔlakɛ ale ka kɔrɔfɔw lamɛn a bɛ sɔrɔ sira minnu fɛ ma dɔn an bɛɛ lajɛlen ye faamu sɔrɔ a la wa nin kɔfɛ hali ni maa min fana ye an yɛrɛw wele Hɔrɔnya TV jabarani sira fɛ 20 80 23 24 k'a fɔ i mago bɛ alijumɛn na tuma na n'ala sɔnna ma an bɛ se ka aw lase ɲɔgɔn ma ni ala ka jɛ ye o tuma na an b'a deli ala fɛ ala ka faamuko ɲuman di an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma o la n'ala sɔnna an bɛna baaraw kun cɛ alijuma yalima kuma kun cɛ kuma jumɛn b'i bolo walima folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an yɔrɔ ka sababu ɲuman ma an ka baaraw kun cɛ ni ala ka jɛ sallallahu rasuli. Alhamdulillah kuma kuncɛ kuma min bɛ an bolo an bɛ an karamɔgɔba in de fo danti foli min na a ka cɛsiri a n'a ka jija la silamɛya diinɛ ani diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ye an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin a ma n'o ye Elhaji Seku Umaru Seydou Kulubali ye sija ni kɛnɛya ala k'o di an n'a ma labanko ɲuman ala k'o di an n'a ma ala k'a ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati kiraba in yɛrɛ bonya kama solara rasuli aw yɛrɛ tele hɔrɔnya yɛrɛ an bɛ aw fana fo ka wale ɲuman dɔn a ka cɛsiri n'a ka jija la baara min fɔra nin y'a dɔ de parce que cɛsiri ni jija o de sababu la aw fana bɔra fo Bako Jikɔrɔni ka na anw yɛrɛ sɛgɛrɛ yan an bɛ aw fo a ka cɛsiri n'a ka jija a la an b'a deli ala fɛ tele hɔrɔnya ani arajo hɔrɔnya an bɛ ala de deli fɛn o fɛn de kelen ka aw jɛ a ka baara in yɛrɛ taɲɛ la ala k'o bɛɛ lajɛlen nɔgɔya aw yɛrɛ ye a cɛsiri n'a jija a n'a hakili ɲuman a n'a faamu ɲuman o tɛ ɲɛ ni se minnu tɛ ala k'o bɛɛ lajɛlen di aw ma an b'a ɲini ala yɛrɛ fɛ ŋaniya mun bɛ anw yɛrɛ la ka ɲɛsin aw yɛrɛ fana ma ala ka anw yɛrɛ ŋaniya ala k'a jɛlen to an bolo ala k'a teliya k'a sabati an bɛɛ lajɛlen ye kuma in tɛ quoi wallahi kɛwale de ko don an mago b'o dɔrɔn de la an b'a ɲini ala fɛ
sijan ni kɛnɛya Ala k'o di aw ma baara in kɛcogo ɲuman Ala k'o di aw ma baara in yɛrɛ hali n'a b'a bila a ka kɛ kɔrɔ ye a kana kɛ ni fɛn wɛrɛ ye ni o tɛ quoi an b'o de deli Ala fɛ Ala k'o k'a ka alaya kama kiraba in bonya kama an karamɔgɔ Faruku yɛrɛ hɔrɔma kama sɔli ala rasuli. Ayiwa alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ bɛɛ fo tuguni ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka foli kurakuraya ka ɲɛsin hɔrɔnya jabarani lajɛba bɛɛ ma cɛ ni muso denmisɛn ani maakɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'Ala dɔnna k'a fɔ an tun bɛ an ka jɛmukan Mandi kɛnɛ kan an ko min ma ko baarakɛlaw ka kɛnɛ sɛbɛkɛlaw ka kɛnɛ dɔkɛlaw ka kɛnɛ o la ani an balimakɛ de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ alijuma natumɛ ni Ala subhanahu wa taala ka jɛ sugunkura la ni Ala ka jɛ Medina kura o tuma an b'a fɔ kosɛbɛ k'a waleɲuman dɔn o la an b'a fɔ aw ye ko nin kɔni ye an selen jɛmukan a ye kuncɛyɔrɔ la n'Ala sɔnna ma an b'a fɔ an ka kuma la siɲɛ caman a ka di mɔgɔ o mɔgɔ ye ka i sen don nin jɛmukan in na i bɛ se ka an wele tele hɔrɔnya ale ye nɛgɛjuru sira fɛ 20 80 23 24 ka taa se 77 94 56 65 ni ye an wele nin numéro ninnu na minnu fana affichelen filɛ écran kan n'Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ an bɛ taa nin baara in latɛmɛ n' Ala sɔnna fo i jabala la o tuma an b'a deli Ala fɛ sigi caman bɛ Ala bolo Ala ka o nɔgɔya an kelen kelen bɛɛ ye ka fɔ hɔrɔnya jabarani lajɛbɔ ye ko aw kan bɛɛ émission wɛrɛ kɛnɛ kan ni Ala subhanahu wa taala ka jɛ wassalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh.